Haidara eka kote moko bolo na soro la atumi maubolo sizamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote moko bolo na soro la ne ni fo asan ka jande mais akirina fo moko ma lame moko makala Allahu akbar bente yoro islamaya te Allahu akbar sigatola jamakulu nama ben nam ala taw deme Allahu akbar mingo ay jogo de la jogo e dine nu ko anga faga o jogo cena minu nde o mega ka faga bi olu ya don ko ni ko an kuma to kun hakili to olu la ko sigatola Allahu akbar Haidara eka kote moko bolo na soro la atumi maubolo sizamba soro atumbana Haidara nam ala kisra ngale muga ani kilena ne ambalmake do ka amuso sutira san sheki nyogona muso in segene ko fe chekoro nya tana yere yeti nam o ko ansaru murtira pew ko fa ka bla sabla ka muso te kay ngonta bla wiye kay lo ni ka sisma welma ko jon jala kilebe kay do wawlma ansaru de nam u kana galo da ansaru la de aw sura marketi nam ansaru ye hakili mode nam ko chedo muso tara kunve san wolovla san sheki muso ba kunve amana nam muso nana chefe che ya muso do wansaru ko muna okera ko fo ka furukura siri ko muso te nam o dugu me ansaru Allahu akbar idra o kuma olu kun bi fe ka olu kun ya furu sa Allahu akbar furu bi siri de na sara nam ni muso tara yere kunve sangeme che ma abla nam na ka jinaw segira na nana che no fe che agwewa ay ni che ko aba fe kun aba ka so e sigate no furu siri jmen bola nam furu siri to la che ma abla o nam ni muso bla ya bla de Naam. al na mata dugula ni ya bla e ka so yo ya bla le di khalas na muso min dara kunve san sheki nam no tlala kana che ma bla nam a bora yoro na na yere e Che. che ko mbe muso fe Naam. ko mbola Allahu akbar o furu bi ta siri choko de o mana kun furu la o do ma wa Allahu akbar a muso do nam na yere jana no ya muso do nam idra idra ala kisra a se ka min woni ge o ye ka isi burawde nam na nana a muso in nana nam nge tale san sheki nam ina kalo saba ke folo ngala je Naam. ni kono do ndenga aha o no dafara ni kono mayala Naam. amso babula ka so chen Allahu akbar idra ala kisra mi ngale muga ani flana ambalmake do ko ale den soro muso do de fe nam nga ale muso te nam koro den amba wele bamananga na ko bolon fe de yalma ko on nafakati wajiban lo aleka wala ma wajiban ta ka nyaira la fo bolon ke ante manami ka siya chama nam ko na tabe ko akara ko daka do ala nam ne akila anya ni fo shen chama ça akila anya ni fo shen chama Chen. mago bala aka wala kuma ala ka wele na sa ha namsi wala ne akila anya ni fo ka koro nam ya fo sharia la nam ni ye den sɔrɔ bolon fɛ sharia ku i den tɛ chen o kɔni o sabatilen don Allahu akbar sɔsɔli tɛ sharia fansi ni si cɛ o la nam sharia y'a yira i den tɛ Allahu akbar nga nam sharia y'a yira i den tɛ o ye tiɲɛ ye mais yala ni den tɛ e bɛ se ka den sɔrɔ fasa na e yɛrɛ t'an b'i da ka sunɔgɔ yanni denw ma cɛ janɛmɛ na ko o waliden to tɔɔrɔ la ye i ti nɔnɔ sɔngɔ d'a ma i t'a balo i t'a fɛɛrɛ bɔ
n'a banana i t'a furakɛ o kumana sariya bɛna den de tɔɲɔ wa tari fakolo in ni bakolo in olu de bɛna tɔɲɔ Allahu akbar. bari Idra. fo an ka nin de jateminɛ Siga tɛ nin na wallahi. Idra. ni sariya ko i den tɛ ɲɛmɔgɔden ye e de kɛra a sababu ye Tiɲɛ. i den tɛ parce que sariya ko i den tɛ mais i b'a doni da jɔnni kunna a doni bɛ da jɛni kunna e kɔ Naam. Allahu akbar. n'a doni ma den kunna o kumana ala ko ka den in tɔɲɔ sa wa Siga. jɛni b'a banabaatɔ furakɛ den yɛrɛ wa Allahu akbar. a bɛ nɔnɔ min a b'o wari bɔ min Naam. a ka kan ni kalan ye Naam. a ka kan ni ladon ye a ka kan ni ladabu ye Ɔhɔ. n'a fɔra e t'a fa ye o ye tiɲɛ ye Naam. nka e jogo kolo de y'a se ye Siga tɛ nin na. bɔn o tuma na ni bɛɛ y'i banna Naam. ko ala ko sariya ko cɛ den tɛ Ɔhɔ. o tuma na kungo kɛra jɛni ta ye den ya Kɛra baara ye koyi. den tɔɲɔna dɛ a m'a min a m'a bonya ale ni tasuma Wallahi. Allah Idra. kodɔn ka nin lajɛ hakili la dɛ Tiɲɛ. tiɲɛ don an ka karamɔgɔw bɛ nin de kan Naam. an ka silamɛya fanba bɛ nin de kan Wallahi. o ɲɛmɔgɔden don i den tɛ dɛ Naam. kana musaka Ɔhɔ. kana gɛrɛ a la Naam. ala kira de ko i den tɛ wa i den tɛ Tiɲɛ. mɛ n'an ma ko faamu ni hakili ye Naam. a bɛ gɛlɛya dɛ Siga t'o la. n ye nin fɔ a ye siɲɛ caman Tiɲɛ. asuluw de bɛ yen Naam. usuluw de bɛ k'o la Ɔhɔ. a jirala k'a fɔ Naam. ibura bi kɛ de ɛli ibura tu fil umumi Tiɲɛ. la fi khususi sabab Naam. Idra. ibura bi kɛ amu de la général Naam. mais ibura tɛ kɛ ko kun na Ah. Allahu akbar. n'a fɔra sisan ko ala ye jɛnɛya haramu Naam. ko k'a sababu kɛ karisa ni karisa de ye nin kɛ Naam. kumana ni jɛnɛya haramu ni sababu kɛra ye a bɛ fɔ ko o ye sababu ye Naam. mais o kumana jɛnɛya haramu ni bɛ dan olu la Tiɲɛ. ayi a bɛ tɛmɛ sa Allahu ka akbar. bɛɛ labɔ a bɛ haramuya bɛɛ Siga kan t'o la. Siga t'o la. Idra. a yirala k'a fɔ kafiri ninnu siɲɛ caman Naam. pour que k'u ka kungo dɔgɔya ka nafa bonya Tiɲɛ. u bɛ kɔnɔ dada musow la a bɛ hakɛ to Naam. Allahu akbar. k'o denw sɔrɔ Ɔhɔ. ka kɛ u ka baarakɛlaw ye Naam. u yɛrɛ ka foyi t'a la denw bɛna baara k'u ye Tiɲɛ. muso t'u kunna janko k'o balo Naam. Allahu u akbar. b'u dungɔta gɛrɛ u la Ɔhɔ. ka sɔrɔ ka denw sɔrɔ Naam. kumana kira y'a ye ninnu bɛ den ɲini de la Ɔhɔ. u bɛ kɛlɛjama ɲini de la Tiɲɛ. u bɛ faranga ɲini de la Naam. kumana kira y'a haramu n'i ye den sɔrɔ bɔlɔ fɛ ko i den tɛ Allahu akbar. Idra. an b'a o fara kususu sababu de kan Tiɲɛ. mais ibura bɛ umumu de la Naam. Idra. ko tiɲɛ don a fɔra a den tɛ Naam. mais a den tɛ kɔrɔ tɛ ko a kana musaka kɛ Allahu akbar. Idra. parce que fo a ka sariya fana bɔ bolo la silamɛya man ka kɛ naloma diinɛ ye Tiɲɛ. ni min ko dɔrɔn u b'a fɔ a den tɛ ɔhɔ ko ɲɛmɔgɔden ko k'o adopte ka ɲɛmɔgɔden adopte Naam. ni kɛlɛba ninnu kɛra yan karamɔgɔbaw bɛ yen f'u bɛ wɔsi Siga t'o la. ko nin ye tubabu ka ko natɔ de ye an fɛ Naam. tubabu ka ko natɔ i y'i ka jɛnɛya kɛ o ye tubabu nɔ ye Ayi. Allahu akbar. i k'i ka jɛnɛya den ka papiye dilan o la k'o ye tubabu ka ko nale mais jɔn de y'a wolo Allahu akbar. Ile. hali ni sariya ko i den tɛ jɔnni y'a wolo Naam. i den don Tiɲɛ. ka segin i den don Naam. ka segin i den don Allahu akbar. Tɛ tɛmɛ nin kan koyi. ma sariya sɔsɔ ma kira sɔsɔ Ayi. Naam. n kumana ni ala de kumakan ye Siga tɛ nin na. ala ko nabila nuhu ma Naam. ko a den tɛ Ɔhɔ. a yɛrɛ woloden halala Naam. a bana ka tugu nuhu na Tiɲɛ. ala ko nuhu ma i den tɛ Allahu akbar. Kɛra o kɔrɔ ye ko a den tɛ wa Ayi. i den tɛ parce que a ma tugu i ka sira kɔ Naam. o kumana a to a ni kafiriw bɛɛ ka halaki i den tɛ Naam. mais jɔn den don Allahu Nuhu akbar. den. Alayhi salam. an ka baara kɛ ni hakili ye Naam. Sahibul hikma. n'a fɔra ɲɛmɔgɔden tɛ i den ye Tiɲɛ. ni silamɛya sariya ko ten Naam. mais a bɛ fɛ dɔrɔn ka i jalaki ka nden ci i te kan Naam. k'i ka
fasa jiri la Naam. ani den tɛ kelen don wa jɔnni den don Allahu akbar. Idra. n'a fɔra ko k'o papiye dilan fa tɔgɔ la k'o tɛ kɛ abada k'o ye tubabu ka ko kura de ye Naam. ko an ka sariya ko i den tɛ wa i den tɛ wa papiye tɛ dilan i tɔgɔ la ko a bɛ dilan ba de tɔgɔ la Sika. Allahu akbar. d'accord mais lahara Naam. i tɛna se ka taa minɛ a nɔfɛ kɔni Tiɲɛ. n'i den tɛ kaban e den tɛ e tɔgɔ jumɛn b'a la Naam. e bɛ taa juge ala fɛ cogo di e den don wa Allahu akbar. makɔrɔma a ye kumaw kɔlɔsi Tiɲɛ. fukaro fila y'u ka malangolonya kɛ Naam. olu ma lebu ni hayibu min sɔrɔ Ɔhɔ. den min wolola bɔnɛ ka jigin o kan Naam. nin ye mun miiriya ye Allahu akbar. Idra. den ka mun bɛ nin na Oi. au contraire Naam. den de kan k'i plaignɛ ala yɔrɔ Tiɲɛ. ala mun n'i ye ne di ninnu ma Allahu akbar. cɛnnikɛlaw Allahu akbar. den de kan k'i plaignɛ k'a fa sigi n tigɛr'i la Heu. e ma se ka muso furu ka ne sɔrɔ fo e ye ne sɔrɔ nin sira in kan Ɔhɔ. n tigɛr'i la Heu. e den ma kuma Naam. k'o ka fili ye Ɔhɔ. ne m'a dɔn u bɛ diinɛ faamu ni hakili min ye o. Allahu akbar. Idra. sahibul hikma o tuma na n b'a fɔ n balimakɛ ye Naam. n'i ye nin den modèle sɔrɔ Aha. ka ala janfa k'i yɛrɛ janfa Naam. sariya ko i den tɛ wa i den tɛ Tiɲɛ. nka e de b'a balo Wallahi. i b'a fɛɛrɛ bɔ Tiɲɛ. n'a banana i b'a furakɛ Naam. i b'a éduquer Ɔhɔ. ka tila k'a jogo dilan k'a don kalan la a ka kalan Allahu akbar. e de ka fɛn jugu don Tiɲɛ. den tɛ fɛn jugu ye dɛ e de ye fɛn jugu ye Allah. e de bɛ a ladon Siga tɛ yen nɔ wallahi. bani ala k'i mangoro Ala k'i mangoro koyi. ya allah han o ye ɲɛmɔgɔden tɔɲɔ kojugu wallahi u y'a wallahi tɔɲɔ zulmun bari Allahu akbar. faamubaliya kama faamubaliya Naam. faamubaliya kama tiɲɛnikɛla ma lebu dɛ fɔ bin kɛra min kan Tiɲɛ. a y'a ka jɛnɛya kɛ den min sɔrɔla o la o bɛ mun galamaw la Foyi. a kɛra a ɲɛna wa Ayi. a ka munkun b'a la Foyi. a bɛna tasuma da o kan k'o tɔɔrɔ Naam. kɛlɛ bɛɛ kun ye tiɲɛ ko in de ye o sɛrifu Allahu akbar. n da kun tɛna se o kuma ninnu de ma Naam. kɛlɛ yɛrɛ kun ye o de ye Siga tɛ yen nɔ koyi. Wallahi. Idra. ko a t'a fa tiɲɛ ta Ɔhɔ. parce que ko a fa tɛ Tiɲɛ. o bɛ an tɛna se an tɛna an da don o yɔrɔw la Naam. mɛ an bɛ dan yɔrɔ min na o de ye a ladon Naam. Wallahi. a ladonni tɛ maa si ma wajibi ye e kɔ Tiɲɛ. Wallahi. e de y'a sɔrɔ jogo jugu in Kɛra. den ka foyi t'a la Tiɲɛ. bɛ sa a y'a lajɛ silamɛya la hakili yɛrɛ jumɛn bɛ sɔn nin ma Allahu akbar. silamɛya b'an su ka kɛ hali kafiriw denw ka hinɛw na Naam. hali kafiri min n'i bɛ sigi la ni se t'a ye sariya ko i k'a dɛmɛ Tiɲɛ. e yɛrɛ ye den min sɔrɔ tulonkɛ la Naam. sariya bɛ se k'a fɔ i k'i kɔ don o la k'o to ɲani na cogo di Allahu akbar. kalla wa hasa Idra. wallahi n'o kɛra den in sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔna Kɛra. dɛ Wallahi. a tɔɲɔna danbe la a tɔɲɔna ka vi la balo la Wallahi. Idra. an bɛ tɛmɛ ni walada ye ni ala sɔnna ala k'i sara idra Mi wallahi. inshallah nin b'an bɔ ɲininkali 23 an balimakɛ dɔ ko ale balimakɛ fatura a ye kasabi min to 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko Naam. yanni ka wari in mara in ale ye wari in ta k'a labaara nka balimakɛ den n'o yatimɛ ninnu ye ale bɛ to k'u ka besoinw ɲɛnabɔ wari in na Aha. yalima ko lahara jɔ don yatimɛden ka nafolo ko fɔra cogo min na ko yalima ko tɔɔrɔ bɛ ale kan nin baara in na wa Allahu akbar. Idra. ayiwa i balimakɛ sara ka wari to Naam. k'a ka yatimɛdenw to Tiɲɛ. denmisɛnw ma kɔrɔbaya Aha. i ye balimakɛ ka wari ta ka baara kɛ n'a ye Naam. a sara k'a den minnu to i b'olu ladon n'a ye Tiɲɛ. sariya la n'a sɔrɔla i b'u ladon n'a ye a tiɲɛ kan Naam. sariya la o de ɲinina o Aha. sariya y'o de ɲini o a ma fɔ i ka yatimɛdenw ka wari datugu k'a bila ye o Naam. ayi i b'a lajɛ i bɛ se k'u dɛmɛ a bɛ ji di cogo min na Tiɲɛ. ni ŋaniya ɲuman ye Naam. Allahu akbar.
sariya la fana u fa ka nafolo u ka fɛɛrɛ bɔ bi bɔ a la u ka balo bi bɔ a la Naam. sariya jɛnen don n'o ye Edra. ni namara t'a la Naam. ni namara t'a la u bi bɛn o yɛrɛ de ɲininen don Naam. ala sago i sago ala k'i sara Edra. ne faamuna an balimakɛ dɔ ko olu ye jan da kungo sogow ɲɛ Naam. jan ye sogo minɛ ka sen kelen tigɛ ka bɔ a la Pewu. olu ye sogo in nɔ dɔn u ma sogo in yɛrɛ bakurunba sɔrɔ nka a ye sen min tigɛ olu ka jan sababu la olu y'o sogo in dun yalima ko bɛ bɛn wa. bon sariya la nabi a bɛ sɔrɔ miɲɛba b'olu la dɛ aw kɔni sariya la o ye jufa ye Naam. jan ye sogo minɛ ka a woro fankelen tigɛra walima a sen fankelen tigɛra jan fɛ Naam. mais sogo yɛrɛ ma sɔrɔ o min tigɛra Ɔhɔ. sariya la o dunni ti bɛn dɛ Naam. o ye jufa ye Allahu ala akbar. sago i sago ayiwa an balimakɛ ɲininkali min b'i tɔgɔ la an balimakɛ ko ale bɛ dɔ de ka bitiki la ɲininkali 25 don k'ale bɛ dɔ de ka bitiki la Naam. bitikitigi ye yamaru da ale ma Tiɲɛ. ayiwa karisa n jɛna don o don i ka 100 ta Naam. k'i ka arasɔn fɛn n'o ye c'est à dire i ka musakaw kɛ n'o ye Ɔhɔ. mais ale yɛrɛ ka dunta Naam. o bɛ bɛn 44 de ma tile la Tiɲɛ. ayiwa 60 min bɛ 100 in jɛ Ɔhɔ. o 60 in yalima n'ale ye o puruti k'o bila a damafan Ɔ. walima yalima o ye bitigi ta ou bien ale ta de don comme déjà bitigitigi yamaruya dalen ma n jɛna 100 don o don i ka 100 dun Naam. nka ale yɛrɛ ka dunta ye 40 ye Tiɲɛ. kuma bɛ 60 in de kan sisan jɔnni ta don Ɔhɔ. bon Saman. an bɛ se ka min fɔ nin na a bɛ sɔrɔ e bɛ k'a fɔ cogo min na a ma fɔ ten de ni bitigitigi ko i ma Naam. ayiwa i bɛ baara kɛ n ka bitigi kɔnɔ n jɛna n'a ye Ɔhɔ. don o don i ka dunda i ka musaka kana tɛmɛ 100 kan Tiɲɛ. i ka musaka kana tɛmɛ 100 kan Naam. ɔ ni don min na i ka musaka kɛra 10 ye Ɔhɔ. 90 ye bitigitigi ta ye Naam. n'i ka musaka kɛra 80 ye don min na Naam. 20 ye bitigitigi ta ye Tiɲɛ. nka n'i ka musaka sera 100 bɛɛ ma Ɔhɔ. o 100 bɛɛ ye i ta ye parce que o yamaru dir'i ma ko i kana tɛmɛ nin kan Naam. nka n'a tigi ko de don o don 100 ta Naam. ɲininkali jumɛn b'o la bilen Allahu akbar. n'a ko don o don 100 ta Naam. i bɛ 60 ɲininkali kɛ 100 na cogo di bilen Allahu akbar. afan ahan o de don a tigi ko a ma don o don n jɛna i ka 100 ta ah mais mais non ale yɛrɛ ka dunta o bɛnna 40 ma bon 100 ma dafa isa a bɛ sɔrɔ e ma kuma faamu de o ne ko n'a sɔrɔla bitigitigi ko a ma Naam. don o don 100 ta Naam. mais ale bɛ ɲininkali kɛ 60 la cogo di n'a fɔra 100 ta ɲininkali bɛ se ka kɛ 60 la de ni bitigitigi ko i ka dépense kana tɛmɛ 100 kan Tiɲɛ. n'a ka dépense danna 40 na a bɛ se ka 60 ɲininkali kɛ Naam. o ye a kana tɛmɛ nin kan ye Tiɲɛ. mais n'a fɔra nin da don o don ɲininkali t'o la o ye sa ma fɔ Allahu akbar. ahan Edra. n'a tigi ko don o don 100 ta Naam. 100 y'i ta ye don o don Tiɲɛ. hali n'i ma dɔrɔn bɛ dun Ɔhɔ. nka kana tɛmɛ 100 kan Naam. ni 50 y'i ka musaka bɔ 50 tɔ ye bitigitigi ta ye dɛ Siga tɛ nin na. Allahu akbar. kana tɛmɛ a ka kɔrɔ de ye Tiɲɛ. n'a dilala yanni 100 cɛ a banna n'o ma ɲɛ yɛrɛ sa i bɛ se ka se 100 man ka dan ye Ɔhɔ. o kɔrɔ tɛ 100 ta o Naam. bamanankan ye 2 de ye kana tɛmɛ 100 kan ani 100 ta aha kuma fila in ka tigɛ ɲɔgɔn la dɔgɔtɔrɔ Allahu akbar ni faamuna an bɛ tɛmɛ ɲininkali 27 an balima muso dɔ k'ale dɔ ka telefɔni burulen tɔmɔ telefɔni in da ka gɛlɛn kosɛbɛ Naam. ale taara ni telefɔni ye so telefɔnitigi ye weleli kɛ Tiɲɛ. ale ye a ka yɔrɔ taamasiyɛn telefɔnitigi ye Naam. telefɔnitigi nana Ɔhɔ. ale ko ma n t'a d'i ma f'i ka 2000 di yan Naam. telefɔnitigi ye 2000 da ale ma Tiɲɛ. ale y'o minɛ Naam. telefɔnitigi taalen kɔfɛ Ah. ale ma lafiya fiyewu Naam. yalima 2000 in Ɔhɔ. ale tɛna kungo sɔrɔ lahara walima a kungo t'a kan Allahu akbar. ayiwa an bɛ min fɔ ale ye tɔmɔni min kɛ ka tila k'a segin a tigi ma Tiɲɛ. a y'o tali min kɛ Naam. n'a ko k'o sara a ye 2000 Ɔhɔ. telefɔni dun ka ca 2000 ye kosɛbɛ Naam. sariya t'a balo o la nka sariya b'a ka baraji nagasi kosɛbɛ Pewu. Allahu akbar Allahu akbar. parce que déjà que a ye fɛn da gɛlɛn tɔmɔ Naam.
ka tila ka jɛn n'a ye ala kama k'a d'a tigi ma a kun b'an ka nin yɔrɔ ɲini o na mɔgɔ fɛ bilen a kun b'a sara to ala yɛrɛ bolo o la a kun bɛ saraba sɔrɔ nka n'a yɛrɛ ko dɔɔnin ka d'a ma o dɔɔnin in d'a ma haramu ye dɛ nka o bɛ sɔn ka dɔ bɔ a ka baraji la dɛ a ye telefɔni tɔmɔ telefɔni da ka gɛlɛn a ko telefɔni tigi ma a y'a wele a ko n bɛ yan n ka so bɛ yan fɛ nin ka telefɔni minɛ telefɔni tigi nana ko i bɛ 2000 sara o 2000 kɔrɔ ye tɔmɔ sara de ye ayiwa ne hakili la parce que masayilu de don ne ma baasi ye o la o y'a ka tɔmɔ sara ye nka n'a kun y'o to yen a ka baraji kun bɛ bonya kojugu ala sago i sago. Ni faamuna ala k'i sara Hayidara ɲininkali 28 k'olu fɛ yen nɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ bagan c'est-à-dire misi lawa minɛ hakɛto ɲini b'a la k'o bila misi wɛrɛ la a dɔw la caman b'a la u bɛ alaba ni sababa bɛn fo misi in bɛ bange ko dɔw ko a b'i bɛn dɔw ko a t'i bɛn ko kuma fila in na ko jumɛn ye sababa ye ala k'an bɛ sababa ma. Bon a bɛnni n'a bɛnbaliya a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o parce que ka misi cɛ ta ka na o bila misi muso la ka misi denw sɔrɔ sariya b'a bali min kama ala ye fɛnw da ni garizatu jinsiyaw de ye ayiwa ala ye cɛ ni muso de da u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bon ni fɛn wɛrɛw sɔrɔla muso bɛ se ka den wolo ka sɔrɔ cɛ ma gɛrɛ a la mais ala y'a da ni cɛ gɛrɛna min ye o bi bali misimuso bi tɔɲɔ bon baganw dun a b'a kalama dɔ taara janɛmɛ na jakuma kama o tuma na nin fana ye ka hakɛ dɔ de perdre o de la sariyatigiw b'a ɲini mɔgɔ fɛ n'i ye fɛn o fɛn musoman mara i k'a cɛman fara a kan n'i ye fɛn o fɛn cɛman mara i k'a musoman fara a kan sariyatigiw bɛ nin de ɲini bagan marala bɛɛ fɛ mais sa e ka bagan in cɛ b'a fɛ cɛ b'i ka misi bolo mais i ye misi siya wɛrɛ de ye i bɛ fɛ ka min si sɔrɔ i dun tɛna se k'o misikɛ ta ka na n'o ye ka na di i ka misimuso ma i tɛna se k'i ka misimuso fana ta ka taa o ka t'o gosi a n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ tubabu misi belebele ninnu tuma dɔw la se si t'an ye ka na n'a ye yan mais u b'u fɛnw feere n'i y'a san u bɛ taa k'i ka misi la a ka ca la i b'a si sɔrɔ n'o n'a ɲɔgɔnna don an t'o haramu o tɛ haramu ye sariya la mais ka misimuso yɛrɛ de bila a bɛ denw sɔrɔ e ye ni nin tali ye ka d'a ma k'a sɔrɔ cɛ t'a bolo sariya la i y'a ka hakɛ dɔ perdre o ye jurumuba ye o tɛ bɛn ala sago i sago n'a sɔrɔla a bɛ faamu a ko yalima k'a bi bɛn i ka muso ta wa muso min i y'a bila dakurunya bilako kelen kan n'i bila k'a saba bɛ tugu ɲɔgɔn na quoi ko k'a sɔrɔ sariyatigiw ko n'i ye muso bila siɲɛ 3 k'a ti bɛn ye mais i y'a bila ko saba bɛ tugu ɲɔgɔn na dakurunya kelen na o muso tɔgɔ yalima bɛ bɛn i k'a lasegin wa ni bilali ye bilali de ye o a kɛra yɔrɔ kelen ye o a kɛra san caman o ni muso bila kɔni sera 3 ma o ye furu haramuyalen ye o ye kuranɛ de ye sariya ko muso ye bila ko 2 de ye aha ni kelen farala ka dɔrɔn e sen t'a la bilen fo cɛ wɛrɛ k'a furu k'a bila sa dɔ ko ten o tuma na an balimakɛ bɛ ka ɲininkali de kɛ yarɔ n'i ye muso furu sa sisan a taara a y'a dilan kun furu kura siri la i tilala k'a furu sa a y'a dilan kun furu kura siri la i tilala k'a furu sa sariya la a haramu yir'i ma sa dilali t'o la bilen o ye kuranɛ kumakan de ye bon ko yala e ta ma kɛ ten dɛ e n'i muso kɛlɛla dɔrɔn e ye bila ko 3 bɛɛ fɔ yɔrɔ kelen a bɛɛ ka kan i n'i muso kɛlɛla dɔrɔn i ko ɲ'i bila ko 3 sariya la a banna deli t'o la bilen dilali t'o la n'i y'a dilan dɔrɔn i bɛ jɛnɛya la o t'i dilan dɛ
ni dimi min y'i don la Naam. o t'i dilan dɛ ayi Allahu akbar. nka ɲi haramu o tuma na o kɛra masabu ko ye Naam. masabu caman ko ɲi haramu bi dilan Naam. sabu tuma bɛɛ u bɛna ɔ karamɔgɔ nin bɛ di n ye muso haramu n fa ma sɔn n somɔgɔw ma sɔn somɔgɔw sɔnna dɛrɛ i nimisara de ɔnkɛ i nimisara de ɔ n'i nimisara an b'a yir'i la anw ka maliki kɔni ka sira kan i ma maliki ka sira kan a ti daga i ye dɛ Naam. fo cɛ wɛrɛ k'a furusa ka sɔrɔ k'a bila ɲɔ tɛ e kɔni sen t'a la bilen Allahu akbar. walima Naam. ni an ye maliki ka sira bila k'an den ka sira wɛrɛ minɛ olu b'a fɔ i ka kalo fila dafalen sun fɔlɔ ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma Allahu akbar. walima ka misikinɛ 60 dumuni Naam. ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma walima ka jɔn kan hɔrɔnya ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma Naam. o tuma na ko n'o kɛra a bɛ se ɲɔgɔn kɔnɔ bawo a ɲɔ bɛ bɔ cogo di de a ɲɔ bɛ bɔ cogo di mɛ mɔgɔ si t'a fɔ a sun bɛ kɛ cogo di ko a ɲɔ bɛ bɔ cogo di saban ayiwa o tuma na an bɛ fɛ k'a fɔ Naam. o ye haramuni sira ye dilancogo bɛ sɔrɔ nka bilako 3 dilancogo t'o la dɛ n'i kɔni dusu bɔra i ko i muso ma n'i bila bilako 3 c'est fini a banna pewu o ye furu haramuni y'a cɛ aha a b'a janto o la dɛ ɔ n'i dimina cogo o cogo i bɛ tɔ to maa tɛ sini dɔn aha i bɛ tɔ to dɛ maa tɛ sini dɔn dɛ wa fɔbaa caman bɛ a 100 o 195 bɛɛ bɛ nimisa nka tile kelen setanɛ san danfuru tile kelen setanɛ ma n'o sa kalo kelen a bɛɛ bɛ nimisa aha n'i ye muso ne tɛ taa koyi a bɛ fɛ ka taa aha n'i ye cɛ yɛrɛ ɲininka fani n fa kɔrɔkɛ in de ko ni m'a furu an ti kɛ ɲɔgɔn kan maa ye o tɛ n ti don na bilen o nk'u bɛ k'a guwan n fa yɛrɛ hali o ti kuma n fɛ a si tɛ tiɲɛ ye deli ti sɔn o ma o ni warajɛ tɛ adamadenw n'a jɛra n'a ye waati kɛ n'a farala a bɛ nimisa o de la n'i bɛ muso bila i janto i da la mɔgɔ tɛ sini dɔn dɛ na ala k'i sara ɲininkali 34 ko nin ye laada kolonba ye olu fɛ yen nɔ mais muso de bɛ muso furu siri a b'a fɔ ko nin ye i cɛ ye mais k'a sɔrɔ muso in bɛ cɛ kungo mais u ka laada de don fo i ka musow ka ɲɔgɔn furu siri de donc i bɛ muso min furu siri u bɛ a fɔ k'e y'o cɛ ye n'o muso tɔgɔ in bangena k'a to a cɛ ka furu la o ka denkundi musaka n'a dépense bɛɛ e muso tɔgɔ in de bɛ jɔ n'o ye k'o kɛ gindanba ye ko de b'olu ka mara la yalima ko sariya ka ye la o bɛ bɛn walima o tɛ bɛn o bɛ bɛn kɛ o t'a ka laada ye wa i b'a furu siri n'a tɛ ka so fo a b'a cɛ ka so kan a bɛ sɔrɔ o y'olu ka laada kuma cogo dɔ de ye kɛ ne ma baasi y'o la o aw ka laada kuma cogo dɔ de bɛ sɔrɔ n'a furula cɛ ma n'a ye den sɔrɔ e min ko k'i muso don e de bɛ taa den ka ko bɛɛ kɛ o kɔni y'a ka laada kuma cogo dɔ de ye o ni sariya tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si ala k'an bɛ sɔgɔma ɲininkali 31 na ani laban nabi ka biki ninnu na o de filɛ nin ye nin ye transitaire dɔw de ye ko olu bi minanw de dédouaner c'est-à-dire olu de bɛ douaniers ni commerçants ni ɲɔgɔn cɛ misala la sisan ni commerçant ka fɛn tɔni 10 ye ko fo i k'a fɔ ko tɔni 8 n'i m'o kɛ dɔrɔn ne ko i b'a fɔ a ɲɛ kan ko commerçant bɛɛ bɛ e transitaire in bila ka taa transitaire wɛrɛ fɛ min bɛ dɔ bɔ tonnage la yalima ko ale ansarutɔ in a bɛ bɛn ale fana ka tigo la walima a bɛ a kɛ cogo di de sisan f'i ka nkalon de tigɛ sinon commerçant bɛɛ b'i bila o ye ɲininkali laban ye ala k'an bɛ sɔgɔma bon nin bɛ lajɛ hakili de la mais fɛn min ye tɔni min ye fa tɛ duga ɲɛw la o sonjɛ de b'a la so dama n'a jɛra a bɛ jɛ k'a kɛ cogo min na o ɲɛ b'a yɛrɛ kɔnɔ ɲɔ tɛ e k'a fɔ tɔni 10 tɔni 8 dɔ ye kɛ kunkolo tiɲɛnen dɔ de ye
o tɛ tɔni hakɛ dɔn wa conteneur min bɛ conteneur kɔnɔ n k'a bɛ dayɛlɛ u b'a ye de olu kɔni b'a dɔn conteneur ni 10 pieds don 20 pieds don 100 pieds don ne hakili olu de b'a bɛɛ ɲɛ dɔn ye ayiwa bon namara ko ninnu na sariya la kɔni namara ye haramu ye ko ninnu na ni jɛyɔrɔ b'a la bi sharti ni jɛyɔrɔ b'a la hakilima b'a faamu ni ko o ko bɛ kɛ jɛlenya kan o namara bɛ haramu silamɛ kan parce que doyen an t'a dɔn a ko ye min ye n tɛ doyen ko ɲɛdɔn minɛ n tɛ doyen ma ko ɲɛdɔn mais u bɛ min fɔ ko fɛn caman de b'u bolo e bɛ se ka na n'i ka selidɛbɛw ye sisan u b'a fɔ ko selidɛbɛ kelen o selidɛbɛ kelen k'o bɛ dédouaner dɔrɔmɛ 5 mais o bɛ tila k'a fɔ ko tayɔrɔ wɛrɛ b'u bolo kun n'u y'a ta o la selidɛbɛ kelen o selidɛbɛ kelen o bɛ dédouaner dɔrɔmɛ 15 o tuma na fɛn yɛrɛ sigilen t'a la u b'a fɔ an ye cogo min na anw t'a ɲɛdɔn n'o ye tiɲɛ ye fɛn min yɛrɛ tɛ fɛn kelen kan i bɛ dɔ ta kɛ 5 ye i bɛ dɔ ta kɛ 10 ye n'o yɔrɔ kɔni ye tiɲɛ ye ni maa min ko a b'a yɛrɛ ɲini sariya t'i yɛrɛ ɲini haramu ye ne bɛ min fɔ o y'o de ye ni fɛn sigilen t'a la mais ni fɛn min sigilen don a la sariya la o labatoli o de bɛ k'i ma wajibi ye ni bɛɛ b'o kan nka ni fɛn sigilen t'a la fo an b'a di dɔw ma 5 an b'a di dɔw ma 10 ni maa min ko i b'i yɛrɛ ɲini sariya la i jalakilen tɛ alhamdulilahi rabbil alamin ɲininkali minnu tɛmɛ ne bolo o ye nin nɛgɛ ɲɛ 13 an bɛ baara kuncɛ karamɔgɔ bɛ taa lafiya o la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen a ka an bɛn san wɛrɛ wa kulu amin an b'a fɔ malotigi ye a ka jaabi a ɲɛ bɛ ɲini parce que an tɛ se ka nin masala nation jaabi an kun fɛ k'a sababu kɛ n'i ye mɔgɔ ta ka bila ka malo kan o sara ka bɔ malo yɛrɛ la an b'a lajɛ de n'a sɔrɔla o bɛ bɛn fɔlɔ kelen o kɔ tɛmɛnen kɔ n'a sɔrɔla a bɛ fara fɛn minnu sɔnna ni gɛlɛya ye ni a bɛ fara olu hukumu de kan walima a hukumu bɛ taa d'a ma an bɛ yafa ɲini a tigi fɛ fɛn teliman tɛ mais ni an ye an karamɔgɔw ɲininka ni jaabi wulibali minnu sɔrɔla la ni ala sɔnna yan'an ka fara ɲɔgɔn na mawuludu in na a b'a jaabi sɔrɔ ni ala sɔnna ala sago a sago heure tɔ minute 20 inshallah u dɛmɛ k'a tobi yalima ko bɛ bɛn ale walima a tɛ bɛn ale ani k'a dun a dunni tɛ bɛn a ye ni i ni sɔnnikɛlaw bɛ sigi la sigi kana gɛlɛya i ma kama n'u bɛ baara min kɛ i bɛ far'u kan k'o kɛ min tɛ bolisɔn ye sariya la o tɛ baasi ye sigicogo ɲuman ɲini kama nka n'a dumuniw mɔna sɔnni sogo kɔni sariya b'a fɔ ko e ka jɛn o kɔ ala sago sago ala k'i sara ne ka ɲininkali an y'a mɛn karamɔgɔ da ko kira ko ni maa min ye ɲɛmaya ɲini ɲɛmaya kana d'o tigi ma mais sisan an b'a ye silamɛya tɔn tɔgɔ la dɔw bɛ ɲɛmaya ɲini f'u kɛra n'a ye karamɔgɔ bɛ mun fɔ o la bon a naam tiɲɛ yɛrɛ don a bɛ kira ka hadisaw la ni maa min ye ɲɛmaya ɲini ko a kana d'o ma nka sariya la jɛnkɛ bɛ n'a ye fana min y'a dɔn ko ni ne bilala silamɛw ɲɛ yan n b'u dɛmɛ u bɛ ɲɛtaga sɔrɔ sariya b'o fana bila ka na k'o ka ɲɛmɔgɔya ɲini silamɛya ka ɲɛtaga kama mais ɲɛmɔgɔya min ɲinini tɛ bɛn o de ye tɔgɔ i n'a fɔ e ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye tara i na bonya sɔrɔ tara i na karama sɔrɔ o de haramuna mais ni i yɛrɛ y'a dɔn ni ne kɛra nin ko ye ɲɛmɔgɔ ye n b'a dɛmɛ n b'a taa ɲɛfɛ sariya la o ɲinini tɛ baasi ye ko bɛ ɲɛmɔgɔw y'an bila jaka baara la min na tilanyɔrɔw la komitew ni section la misali la ko komite n'a mana jaka sɔrɔ a bɛ tilan sigiyɔrɔma 3 kelen bɛ taa su section na 2 bɛ to komite la misali la min bɛ to yen n'a y'a sɔrɔ e ka jaka dilen b'a la n'a bɛna tila yala e ka jaka dilen a bɛ daga ye i k'a dun n'a dira e ma sariya la i ka jaga dilen o i ma haramu ye i t'o dun o tɛ bɛn o tɛ bɛn mais jagaw mana fara ɲɔgɔn kan ka dɔ bɔ ka d'e ma o t'e ka jaga bɔlen ye bilen o y'i ni yɔrɔ dɔ de ye ala ka sɔn na
o ye ni yɔrɔ dɔ de ye ala ka sɔn na mais i yɛrɛ k'i ka jaga bɔ Naam. k'a di yɔrɔ la i yɛrɛ bɛ taa dun yɔrɔ min na sariya y'o haramu nka i y'i ka jaga di maa ma Naam. k'a fɔ i taara dumuni mɔnen sɔrɔ a fɛ a ko n'an ka dumuni kɛ Naam. i ko ne fara parce que n ka jaga don Naam. la sariya fana o ti haramu ye ka i k'a dɛmɛ ka dumuni kɛ Tiɲɛ. n'i taa kun t'i ka jaga dun ye Naam. Allahu Akbar. karima faamu de n bɛ fɛ k'a fɔ an balimakɛ ka ɲininkali ɲɛnamaba de don Wallahi wallahi. parce que degun yɔrɔw b'a la Tiɲɛ. a ka ɲininkali la an b'a fɔ a ye ayi a ti daga fiyewu i k'i ka jaga bɔ i yɛrɛ ka tila k'o minɛ k'o dun o bɛ haramu ye mais n'i y'i ka jaga bɔ ka di jamakulu dɔ ma Naam. o jamakulu in ye jaga caman de minɛ u y'a ye fana kɔfɛ u ka kan k'e dɛmɛ Naam. u ye o dumuni o suman dɔ ta ka di e ma Naam. sariya la o t'i ka jaga ye dɛ o ye garisɛgɛ min ni ala y'o d'i ma Naam. i ka jɛkulu bolo de ye Allahu Akbar. n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu Sigatina Haidara. ani ka jaga tɛ kelen ye Allahu Akbar. Sigatina. ayiwa miniti 15 ouais ayiwa dɔ ka ɲininkali bɛ yen nɔ a ko olu bɛ baara kɛ usine de la u bɛ baara kɛ usine de la u bɛ minɛnw charger k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ a bɛ peser de Naam. mais fɛn yɛrɛ bɔrɛ yɛrɛ ka 50 kilos de don mais u bɛ baara kɛ min bolo fɛntigi b'a wajibiya baarakɛdenw kan k'u ka 48 walima 45 de k'a kɔnɔ o la ko olu bɛ se ka baara kɛ o kɔnɔ u bɛ baara bila walima u b'a kɛ o kan. Allahu Akbar. ouais bɛ ni a sɔrɔla nafa wɛrɛ t'olu k'a cɛ ka kɛ ŋɔnɔ dama kɔ olu bɛ wari min minɛ o ye cɛ ka kɛ ŋɔnɔ de ye a kilo 20 don kilo 40 don foyi tɛ se olu ma Naam. hali n'a ko k'a kɛ kilo 5 ye olu da ye u y'a sumali min kɛ ka k'a kɔnɔ u k'u ka wari minɛ ka taa Alas. a tɔ bɛ fɛntigi ni ala de cɛ olu ka foyi t'o la Siga t'o la. aha a b'i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ n'i ye sɛnɛ kɛ i bɛ n'i ka ɲɔ de feere ni dulɔdilala y'i ka ɲɔ san ka taa kɛ dulɔ ye o mun bɛ se e ma e mana feere a ka kɛ dulɔ ye o e nana i ka ɲɔ de feere k'i ka wari ɲini Wallahi. aha Haidara. anw fɛ malotigɛ a bɛ kɛ cogo min na n'a ye malotigɛlaw bila foro la u b'a kan u b'a siri tan o siri tan siri kelen o ye e kan n'a ta ye o kelen kelen bɛ tɔmɔ ka di a kansara la an b'u jate a mana bɛn hakɛ min an bɛ sɔrɔ k'o fana jaga bɔ u siri kelen na tuguni ka sɔrɔ ka malo tɔ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya n'u farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka jaga bɔ a jaga bɔ cogo in na an b'a kɛ ten. ayiwa an karamɔgɔ ye min fɔ a ko min bɛ di kansara ye k'olu b'a fara olu b'a jaga bɔ i ka kuma t'o de ye wa min bɛ di kannikɛlaw ma aw b'o jaga bɔ wala bɔn nazaru min bɛ yen sariya la sisan n'i ye malo sɛnɛ sisan kɔngɔ b'e la dumuni tɛ so sariya la don o don n'a nana a bɛ malo bɔrɛ a bɛ kilo 50 bɔ malo la k'o k'a ka tilelafana ni surafana ye fo ka taa se malo jɛrɛli ma a ye fɛn o fɛn bɔ malo foro la k'o dun sariya la jaga t'o si la a bɛ fɔ o ma o ye dɔrura ye o jaga binnen don bon mais est ce que o ni baarakɛla ta ye kelen ye wa kuma de bɛ yen sisan karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛ na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Voilà, ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ. Salamu alaikum. dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininkali kɛ. Voilà, ne ka ɲininkali bɛ. A fɔra muso min furu sara san 8 ko an a ye mankan nɛmɛ a ye mankan nɛmɛ. Ayiwa ne ka ɲininkali bɛ min kan o ye dɔgɔtɔrɔw ka sira dɔ ye sisan. Komi fɛn kura fila bɛ dɔgɔtɔrɔw ka sira kan. Fɛn kura fɔlɔfɔlɔ a yera sisan sɛgɛsɛgɛli la muso dɔw ni cɛ dɔw bɛ yen olu ka furu kɔnɔna na furu sariya yɛrɛ sira kan a yera olu tɛ se ka den sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka sira kan sisan mais u bɛ fɛn dɔ kɛ u b'a fɔ o ma ko fécondation vitro o ye ka cɛ ka denkisɛ ta ka a piquer muso ka fa la pour que den ka se ka sɔrɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye wa ɲininkali filanan i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen musow tɛ kelen ye dɔw bɛ yen hali n'u si bɛ san 30 la fa min bɛ dilan o kɔnɔ
ni o fa ka kan ka kɛ den dɔw ta bɛ ban joona dɔw ta bɛ se ka si bɛ se ka san 50 sɔrɔ ka sɔrɔ olu ta ma ban mais i bɛ taa sɔrɔ muso dɔw bɛ yen olu ka fa banna bon ni muso ka fa banna fa min ka kan ka tila ka kɛ den ye o muso in o tɛ se ka den sɔrɔ cogo si la bilen mais muso wɛrɛ ka fa bɛ se ka ta k'a bila muso in ka trompe kɔnɔ pour que ale ka se ka den sɔrɔ ɔ n'o kɛra o muso in bɛ se ka den sɔrɔ a cɛ ye komi muso tɔw b'a sɔrɔ cogo min na mais o b'a sɔrɔ ale ka fa banna a kɔnɔ muso wɛrɛ de ka fa bilala a kɔnɔbara la o tuma ne tun bɛ fɛ k'o ɲininkali 2 de kɛ quoi. Bon o jaabiw ka nɔgɔ an hakili la an tɛmɛn'o kan sisan misiw ka yɔrɔ la misiw ka yɔrɔ la an tɛmɛn'o kan ni dɔrɔra y'a jira ko bana de bɛ yen bana min dɔgɔtɔrɔw ka dɔnniya la den tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fɔ muso cɛ u ka o ta ka di muso ma i muso ma k'i cɛ ta ka di i yɛrɛ ma anw ma haramuya yɔrɔ ye o la sariya la n'a sɔrɔla a tɛ se ka sɔrɔ aada la fo a bɛ se ka sɔrɔ furakɛli sira kan cɛ de muso don muso cɛ don anw ma baasi o la a ye min fɔ minnu ka den sɔrɔ dɛsɛlen don fo muso wɛrɛ k'u dɛmɛ an ma baasi o fana na n'u bɛɛ ka jɛn don sabu sariya jɛnna n'a ye dɔ joli ka ta ka don dɔ la pour que o ka se ka balo an bɛ joli diw kɛ yan don o don a joliw bɛ taa kɛ mɔgɔ wɛrɛw de la pour que u ka balo n'o bɛnna e joli sera ka bɔ i la ka taa di jolitigi wɛrɛ ma o ka balo kumana furakɛli sera ka fɛn dɔ bɔ i la n'o tɛ kɛ e ma tɔɔrɔ ye a bɛ kɛ nin ma hɛrɛ ye an ma baasi o la sariya la parce que sariya jɛnna n'a ye mɔgɔ min rɛn bɛɛ tiɲɛna ni a ye silamɛ dɔ sɔrɔ min bɛ se ka rɛn kelen d'a ma sariya jɛnna ni o tigi k'a ka rɛn di ala kama k'a balima sauver rɛn kelen ka bɔ ale la ka d'a balima ma a taara o na se ka balo sariya jɛnna ni nin bɛɛ ye kumana anw ma mani u ye ou bien bali fɛn wɛrɛ ye a ka fɔlen ninnu kɛli la ala sɔgɔ a sago nin da ye jumɛn ye Amsar muso min o ko min furu sara san 8 k'a ko Amsariw ko f'a ka furu siri kura ye bon a dɔw bɛ tun bɛ ne kan mais n m'a dɔn n'o lo bon ne ka dɔgɔmuso ta fana bɛ san 8 bɔ bon ne yɛrɛ fana ko n k'a ka furu siri bon a furula cɛ min ma cɛ in banna ale bon a kɔrɔmuso taala fɔ yan ka to a ka kɔrɔ ko an k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma bon a taala ne fɛ an y'a furu siri mɔgɔ wɛrɛ ma bon ala ye ɲinini diya la bon a ko cɛ in tɛ foyi ɲɛna ye mais a yɛrɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ bon a nana fɔ k'a bɛ furu sa ka bɔ o kun ne ko n ko cɛ dɔn ye to yen e ye dɔɔnin sɔrɔ e hɛrɛjɛ fɛngɛra n ko ne ye furu sara n ko cɛ dɔn nin yɛrɛ tɛ n ko komi e ye mugu bɔ ala la bon a bana a taara sigi cɛ dɔn kun bon ne ko ne sigira cɛ in kun cɛ dɔn tɛ 1000 min di n ko i y'a ka wari d'a ma wa a ko k'a y'a ka wari d'a ma a taara sigi cɛ in kun ne ko n k'a ka furu siri ko k'a ka comme furu dɔn sara n k'a ka dɔn siri ko sinon ne ka mɔgɔ tɛ bon a kun dɔ kɔni bɛ ne kan ma lɔn n'o kelen de don ayiwa ni o don i ta ye cɛ n'a sɔrɔla a faamuna aw y'a faamu wa a bɛ n'a fɔ a balimamuso in furula cɛ wɛrɛ de ma bon sisan a bɔra o de kunna a bɛ fɛ ka taa furu cɛ wɛrɛ ma a cɛ fɔlɔ ma bon tant que cɛ fɔlɔ ka furu kun sara n'a furula cɛ kura ni cɛ kɔrɔ ka furu kun sara n'a furula cɛ kura ma n'o cɛ kura n'a ko a bɛ segin cɛ kɔrɔ ma sisan furusiri t'o la bilen dɛ ni cɛ kɔrɔ in m'a bila cɛ kura in m'a bila n'a seginna ka na cɛ kɔrɔ fɛ yen ni cɛ kɔrɔ ye ala furu siri cɛ kɔrɔ bɛ jɛnɛya de la hali n'a y'a furu siri n'a sɔrɔla a bɛ faamu k'a sɔrɔ a y'a furu sa cɛ kɔrɔ y'a furu sa a taara furu cɛ wɛrɛ ma a tilala k'i furu sa ka bɔ o kunna k'a sɔrɔ o m'a bila k'a fɔ a bɛna furu a cɛ kɔrɔ ma
sariya la hali ni cɛkɔrɔ y'a furu siri jɛnɛya de don parce que cɛ dɔ ye maa bila o la e jo don i jɔyɔrɔ ka ɲi nka i jɔyɔrɔ in yɛrɛ o t'a kiri ɲɛ dɛ hali ni furu sirila o t'a ɲɛ fo ni cɛkɔrɔ in y'a bila o jɛna o jɛna pewu non n'a ma segin furu ka jɛnɛya don dɛ a ma ɲi o y'i jo ye o ye o y'i jo ye fasi an bɛ a lajɔ yan nɔ ko dabila bali jati dɔn bilasirali jan tɛ ɲɛnafin bɔ ni an sira la mɔgɔw bɛ si ka ɲininkali kɛ o la an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ inshallah ko ala deli ala ka san wɛrɛw yira n na ala ka limaniyaw di kira na so bonya kama sallallahu ala muhammad sallam al-fatiha اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi maubolo sizamba soro atumbana haidara ko abe ala bolo haidara eka kote mogo bolo na soro la ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn mɔgɔw mago ma k'a la bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɛ yen jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn ala t'aw dɛmɛ min ko a ye jogo dilan jogo ye diinɛ ye n'u ko an k'a faga jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni haidara eka kote mogo bolo na soro la atumi